an filɛbagaw foli ni tanu bɛ ka taa aw kelen-kelen n'an bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka bi yan fɔ aw sigiyɔrɔ la ka da jira la k'a fɔ aw bɛ ka Mali kunnafoni.net TV de lajɛ ni wagati na an bɛ dankɔrɔba kɛnɛ kɔnɔna na a tun kɛra fama ye dɔɔni nka ala n'a sebaya la an ye ɲɔgɔn sɔrɔ n kɔ tuguni foli tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ segin a kan kɔ tuguni parce que aw ka di ne ye kojugu maa tɛ sɔn dɔn i kanubaga la donc hali n'an ye sɔnna hakili kɛ ta an tɛ se ka ko aw la dankɔrɔba kɛnɛ kɔnɔ i n'a fɔ aw bɛɛ b'a kalama kɔrɔlen cogo min na dankɔrɔba ko dama de ka di anw ye wa anw bɛ dankɔrɔba ko dɔrɔn de kɛ bi ani dankɔrɔba dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo maakɔrɔw kumakan don ko denmisɛnnin tigɛ ko ɲuman a bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔɔni bi an y'an bolo mana bɔ ka tugu an ka denmisɛnnin lamɔgɔ dɔ kɔ a bɛ na an n'a bɛna jɛ ka baro kɛ k'a dɔn jɔn de don a bɔra min yalasa sini ma sinikɛnɛ an bɛ ka se ka lakalita ɲuman sɔrɔ a tigilamɔgɔ kan ne t'a tɔgɔ fɔ k'a fɔ ne b'a dɔn aw pereselenba de don bi an ni Delphine micro de bɛ ɲɔgɔn bolo Delphine micro bɛɛ b'a dɔn ayiwa n'an ka to tan sa n'o tɛ a maɲi mɛ ni da ye mɛ tigi da ye Delphine i ni ɲankuma Fladeni i ni ɲantuma kori basi foyi t'e la ala kana basi k'an si la Delphine an y'i wele ka na an ka plateau la bi i nana a diyara n ye kojugu ne ko ɲagalibagatɔ ma k'a ka tasuma mana n'a nunji m'a faga dɔrɔn a daji b'a faga donc an bɛna don baro kɛnɛ kɔnɔ dankɔrɔba kɛnɛ don an bɛ fɛ k'a dɔn Delphine ye jɔn ye Delphine bɛ bɔ min ayiwa o bɛ di an ye dɛ Delphine bɔra jɔn ni jɔn na o ka di ayiwa n bɛ lajɛli jama bɛɛ lajɛlen fo ka e yɛrɛ fo Mafi diyara n ye ka a bɛ fɔ cogo di Mali kunnafoni baarakɛla bɛ fo diyara n ye voilà ka u bɛɛ lajɛlen fo sanfɛ fo duguma a diyara n ye kosɛbɛ ayiwa a bɛ fɔ ne de ma ko Delphine Munkoro ka bɔ Tomiya Vincent Munkoro den ye ani Edme Tera voilà o diyara n ye kosɛbɛ Delphine an b'a fɔ i k'i bisimila sisan an bɛ fɛ k'a dɔn Delphine bɛ dɔnkili da Delphine ye jeli de ye wa Delphine tɛ jeli o fana diyara n ye kosɛbɛ Delphine ye bɔbɔ ye bɔbɔ hɔrɔn de ne ne tɛ jeli ye dɔnkilida kanu de ye don dɔnkilida la dɔrɔn ani ala ka kɛ baaraw sinon ne tɛ jeli ye o diyara n ye Delphine yɛrɛ nana dɔnkilida kɔnɔ cogo di bon komi n bɔra k'a f'i ye cogoya min na sisan ala ka kɛ baara dɔrɔn de don an b'a turu da ala kunna sinon ne yɛrɛ tɛ a nacogo in dɔn kosɛbɛ hali a daminɛna cogoya ni minnu na bon an ka kɛ ala ka kɛ baara ye dɔrɔn parce que ne bɛna fɛn fɛn fɔ sisan o si tɛna kɛ a yɛrɛ ye parce que adamaden ala de bɛ ko bɛɛ lajɛlen latigɛ donc ne ka dɔnkilida in ye ala latigɛ dɔrɔn de ye ayiwa Yachawu Masado n'a ye min kɛ dɔrɔn o de ka ɲi sɔsɔlibaga t'a la Delphine ka dɔnkilida kɔnɔna na Delphine bɛ genre jumɛn de kɛ bon Delphine bɛ tradi moderne de kɛ bɔbɔkan n bɛ bɔbɔ dɔnkiliw de labaara n yɛrɛ bɛ n ka création kɛ kosɛbɛ ani n bɛ bɔbɔ dɔnkilikɔrɔw ta k'u labaara n yɛrɛ ka manière la voilà n bɛ traditionnelw ta ka a moderniser dɔɔni ni fɔlisenw ye ani n yɛrɛ ka kumakanw ye bon voilà c'est ça d'accord sisan an bɛna min kɛ dɔnkili kɔrɔ dɔn i ye min moderniser e k'o dɔn kun tigɛ a ɲɛ ta miawe no choro mama mi tere nero buero tanu bazani tera we ubu lo banzani ni aranina ma humbaure banzani e suabero watu ira lara wala oidoy banzani e bo dongli korobaye wala donc Delphine yata ka dachugo unatia kono wala anga banzani fasadara sa a bɛ kɛ cogo di ni ye seke ne yɛrɛ ye sisan kɛ banzani min ye ne k'o ɲɔgɔn dɔ kɛ yala fan fana ya ya ayiwa a bɛ ala bolo
benita ke tugoya do ifana be dolaw aywa Delphine nam ame fe ka do Delphine ye furu kɛ ou bien ma furu kɛ Delphine be furu la tabarikala awa oh ɲɛnajɛbagaw bɛ yen ayi o fɛn tɛ yen fɔlɔ ala ka dɔ nɔgɔya amin a b'ale de bolo an bɛ pan o yɔrɔnin kunna kɔfɛ an bɛ segin ka na o yɔrɔnin kelen na tuguni ni ala sɔnna Delphine sisan an bɛ fɛ k'a dɔn i ka dɔnkilida kɔnɔna na i ye album bɔ ayi album ma bɔ fɔlɔ baden bɛ n bolo a barika ala ye mais album ko o ka suma n fan fɛ dɔɔni fɔlɔ a ma bɔ fɔlɔ mais ko sababuya kɛ mun ye dɛmɛbagantanya don wa a ma diya Delphine yɛrɛ de ye fɔlɔ bon i b'a dɔn dɔnkilida la bɛɛ n'i ka principe don objectif de don au fait ne tɛ dɔnkili la k'a fɔ dɔrɔn ko n bɛ fɛ ka album ka perese album na ka sɔrɔ a labaarali cogoya tɛ n bolo album tɛ k'a bɔ k'a mara so kɔnɔ dɔrɔn n'i bɛ album bɔ il doit falloir que a relation ka k'i la i ka dingɛnin dɔw bɛ yen i k'olu dɔn joloba tɛ anw na fɔlɔ n'i y'i bɔn album ko kan est ce que i bɛna s'a donni kɔrɔ wa ɲininkali bɛ ka album bɔ ka taa mara soju la ten bon ne bolo a nafa ka dɔgɔ ne ye fɔlɔ quoi bon a bɛ ala bolo n bɛ baara la sinon dɔnkili caman bɛ n bolo hali ni album sababuya nana ma sisan n bɛ don studio kɔnɔ n bɛ album complet da a barika ala ye mais pour le moment an filɛ nin ye wagati min na sisan a tɛ n ka projet la oui ayiwa Delphine ni ala nana a sababuya ye don bon diɲɛlatigɛ ko bɛɛ tɛ sababuya ye diɲɛlatigɛ ko bɛɛ ye sababuya ye ni sababuyaw nana ka fɔ ko ni Delphine ye album bɔ a bɛ se ka fɛn dɔ las'a ma o tɛ wari dɔrɔn ye n'i ye album bɔ a ka di ye i ka album promotion ka kɛ comme il se doit mais n'o cogoya tɛ e bolo n'i ye album kɛ a bɛ kɛ baaraba lankolon y'i bolo donc pour que k'olu de éviter n bɛ ka n hakili sigi dɔɔni ka kow ɲaɲini voilà mais Delphine ka dɔnkilida kɔnɔ i voyagera malgré que album ma bɔ n voyagera n bɛ voyager ni Mali ni diɲɛ situation yɛrɛ tɛ sisan ɲinan tun kan ni wagati kan ka n sɔrɔ voyage la Canada oui mais komi kow donna ɲɔgɔn na fosi t'a cogo la tuguni an bɛ corona k'an bila i y'a ye wa ko gɛlɛyara kabi an da corona voilà sinon a bɛ san damadamani bɔ sisan chaque année n bɛ to ka taa kɔfɛ Europe ka taa n ka konu voilà a man bon kosɛbɛ mais ala fo ala ka sabu ɲuman k'an ye amen o voyage ninnu kɔfɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ yan nɔ est-ce que ni mɔgɔ min ye Delphine wele ko concert b'an bolo i bɛ concert ninnu kɛ Mali kɔnɔ Mali kosɛbɛ n bɛ concert kɛ n bɛ festival kɛ bon n bɛ ko caman kɛ n'i kɔni ko ka taa dɔnkili de da dɔrɔn ayiwa i ni Delphine bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ baasi tɛ mais dɔnkilida kɔnɔ sisan nɔ an b'a ye i ka dɔnkili fanba bɛɛ bɛ bɔbɔkan kan mais est ce que i bɛ bamanan dɔnkili da genre dɔn ni mɔgɔ min y'i wele sisan Delphine ne ka kɔɲɔ bɛ yen nɔ ne bɛ fɛ i ka na n ka kɔɲɔ sumu kɛ sumu bɛ kɛ bɔbɔkan na wa a bɛ kɛ bamanankan na ou bien a bɛ mélanger min yɛrɛ ye Delphine ka laɲini ye Delphine bɛ fɛ ka kɛ bɔbɔ dɔnkili drapeau de ye sinon ne bɛ bamanan dɔnkili da j'ai été choriste de Koko Dambele Koko ye bɔbɔ ye mais Koko ka dɔnkiliw caman bɛ kɛ kan wɛrɛw la donc o ye dɔ fara kow kan jusqu'à présent je suis choriste de Cheikh Tidiane Seck Cheikh tɛ bɔbɔ kan fɔ donc pour être choriste il faut qu'il ka kan caman mɛn donc je suis choriste jusqu'à présent donc a ye caman fara kow kan n'a ma min fara kan a t'a bɔ a kan Delphine bɛ kan caman ba de fɔ mais a b'a ta u bɛ kuma dɔ fɔ u b'a fɔ ko choriste ninnu filɛ nin ye ko n'i bɛ dɔnkilidala yɛrɛ ɲini ko min y'a daminɛ kɛyɔrɔ la dɛ k'i ka t'o tigilamɔgɔ nɔfɛ a kow bɛ ne parce que dogoyɔrɔnin dɔw bɛ dɔnkili la anw de bɛ se k'o fɔ donc ne bɛ t'i ka kalanbulon na non ayi e ka bon ne ka kalanso ma
ne bɛ tigɛ kalanbulon la donc Delphine bɛ kan caman fɔ n yɛrɛ ka composition bɛ bamanankan na mais a ka di ne ye de ka ni Delphine bɔra ka jɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka fɔ ko bɔbɔ dɔnkilidala in de tɛ nin ye ayiwa ka di ne o de ye ne ka fierté ye ko ni yani i ka i bolodenkɔni 5 ɲɛsin wali faso ma i bɛ taa ɲɛsin yɛrɛ faso ma kosɛbɛ o to ye sa sisan ni ne ko n ko Delphine ka bamanan dɔnkili fitinin kuntigɛ ta o bɛ sɔn ka diya i bɛ fɛ ka n coro yan dɛ ayi non o bɛ sɔn ka diya an filɛbagaw de ne la dɔnkilida ni ye n da ka ɲɛ dɔnkilida ni ka di foli b'a ni ye n da ka ɲɛ foli b'a ni ka di ɲɛ tɛ min fɛ ne y'o ɲɛ ye tulo tɛ min fɛ ne y'o tulo ye da tɛ maa min fɛ ne y'o da ye dɔnkilida in ko ni ka di n bɛ sani o ye n baarakɛ ɲɔgɔn dɔ ka dɔnkili dɔ ye mais a ka di n yɛrɛ ye kosɛbɛ parce que ni y'an bɛɛ jɛ dɔnkili de oui c'est ça ani dɔnkili kɔrɔ Mariam Kone ayiwa Mariam Kone awɔ sisan nɔ Delphine naam ko maakɔrɔ bɛ kuma dɔ fɔ ko dɔnkili man di k'a kɔrɔ de ka di sisan i ye banzani kuntigi an ye i ka dɔɔni fɔ an ye banzani kɔrɔ la ta bon banzani tɛ dɔwɛrɛ ye n'i ye banzani yɛrɛ fɔ dɔrɔn banzani ye mɔgɔ tɔgɔ de ye mɔgɔ caman bɛ bɔbɔ dɔnkili kɛ banzani de ye tellement que banzani fɔra ka fɔ kosɛbɛ banzani ka bravoure de bɛ ka fɔ dɔnkili kɔnɔna na banzani ye mɔgɔ tɔgɔ de ye mais c'était un guerrier a ye an ka cɛfariba de don donc a ka bravoure de bɛ ka fɔ dɔnkili kɔnɔna na voilà donc a ye ko minnu kɛ a ye koba minnu kɛ a tanunikanw de don merci c'est ça a faamuyara ayiwa Delphine baara o baara ne b'a kɛ i b'a sɔrɔ fɛn dɔ kɛra sababu ye ka baara in diya ye an bɛ taa kɔfɛ dɔɔnin fɛn dɔ kɛra sababu ye ka baara in diya ye o b'a to baara kanu bɛ don i dusukun na a b'a to i bɛ s'a la Delphine yɛrɛ ye jɔn de ye dɔnkilida la ko nin tigi diyara ye ou bien nin tigi voix diyara ye n'a ye dɔnkilida kanu ka na bon n bɔra ka kuma daminɛ na komi i yɛrɛ ko an bɛ segin kɔfɛ dɔɔnin n ko ne ka dɔnkilida ye lakɛ baaraw de ye ne bɛ bɛɛ lamɛn mais mɔgɔ min bɔbɔ dɔnkilida cogo yɛrɛ tɛ tɔ fosi to ne la o ye Kanagadi Mopti to min ye Segu Kone ne yɛrɛ ka cɛkɔrɔba ɲuman n b'a fo ni yɔrɔ in na hali sisan an bɔra ka coronavirus baaranin kɛ ɲɔgɔn fɛ morceau in timiyara trop parce que hali n'ale ko ani sɔgɔma bɔbɔ kana ne b'a fɛ bɛɛ ni kanubaga de don voilà donc ne fana ma dan foyi sɔrɔ ale bɔbɔ kan fɔcogo la dɔnkilida cogo la k'i ka kuma sɔnji la mɔgɔ min don a b'a ka baara dɔn parce que depuis san jumɛn ni Kanagadi Mopti ye premier daminɛ biennale la a ma jigin fɔlɔ olu dun n'i y'a ta k'a lajɛ u bɛ genre bɛɛ kɛ dɛ mais u ka bɔbɔ dɔnkili ka ca ni dɔnkili tɔ ninnu bɛɛ ye ko bɛ yen dɛ nka bɔbɔ aw fana a bɛ se ko la dɛ anw tɛ don ko la ka tɔ to a la an bɛ tilen kɛ Segu Kɔnɛ a n'a denw bɛɛ lajɛlen ɲini yɔrɔnin na Delphine e ka rêve ye jumɛn ye dɔnkilida kɔnɔ ne ka rêve ye bɔbɔ dɔnkili ka san sɔrɔ bɔbɔ dɔnkili ka dɔn partout dans le monde entier o ye ka rêve ye o ye ne ka rêve ye don n'a nataw la Delphine ka baara kɔnɔ ɲɛsigi jumɛn bɛ yen nɔ Delphine ye min kɛ Mali tɔgɔ la k'an bɛ n'a fɔ Delphine de ye nin idée in sɔrɔ ka a lasigi Mali tɔgɔ la denmisɛnnin marayɔrɔ ko b'o la ka fourage segin ko b'o la a tɔgɔ ye di fɛn caman b'a la ayiwa o bɛ Ala bolo n'Ala ye min nɔgɔya a bɛ Ala bolo ni Ala ye min latigɛ don min parce que an bɛ bi de la fɔlɔ donc sini fana bɛ Ala bolo ni nɔgɔya kɛra ayiwa kow bɛ na dɔɔni don ayiwa mɔgɔ kan'i da bila i yɛrɛ ɲɛ
a banna c'est ça. Delphine an bɛ nin bɛɛ la fɛn jumɛn de ka di ye adamadenya mɔgɔya ka di ne ye kojugu mais mɔgɔya man di ne la a ne ka bɛ di mɔgɔ ye fɛ trop mais i b'a dɔn dɔ bɛ adamadenya fɛ mais adamadenya man d'a tigi la voilà parce que diɲɛnatigɛ gɛlɛyara an tɛ adamadenw dɛsɛra ka ɲɔgɔn faamu sisan e bɛ ko dɔ kɛ i t'a lawuli min kama ne b'a k'o ye k'a sɔrɔ e tɛ o yɔrɔ yɛrɛ la donc du coup a bɛ kow gɛlɛya an bɛ ala deli ala ka kow nɔgɔya ni ɲɔgɔn cɛla la halisa amina yarabi ni ne ye Delphine ɲininka sisan Delphine k'a furulen don ale tɔgɔ dɛ i den dɔrɔn i k'a tɔgɔ de fɔ ɲɛna mɔgɔ si de ɲɛ t'an na mɔgɔ si tulo t'an na e ne fila dɔrɔn de bɛ yan i y'a lawuli o de kama donc o bɛ fɔ o tɛ baasi ye bon a tɔgɔ de ye ko Thierno Sam waaw Thierno Sam mais Thierno kelen kelen min dɔn a bɔlen b'a fɛ ndesani sisan o Delphine o a ye e fɛngɛ cogo di de ayi souvenir dɔ bɛ yen nɔ e yɛrɛ souvenir i ma se ka ɲina min yɛrɛ kɔ souvenir fosi ni ye Thierno ye dɔrɔn e hakili bɛ jigin o la ten wallahi e tɛ mɔgɔ ye e tɛ n'o fɔ dɛ k'an ban kunna wa filɛbagaw Delphine banna a banna mamba jamamba e yɛrɛ k'i hakili la baara dɔɔni dɔrɔn e ne kɔrɔkɛ ta kɛra cogo di ni hakili la jigo la dɔrɔn donc an bɛ ɲɔgɔn faamu ayiwa awɔ a bɛ na ni kolanɔgɔ ye d'accord Delphine l'anam an bɛ baro kɔnɔ dankɔrɔba kɛnɛ don Delphine n'an k'an bɛ dumuniw dan sisan dumuni jumɛn de ka di ye e yɛrɛ ka deviner dɔrɔn e bɛ se k'a fɔ ne place la yan yɛrɛ ayi a ka di ne yɛrɛ de k'a fɔ ne bɛ maloya parce que en général n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ɲininka Mali kɔnɔ yan a b'a fɔ to de ka di ne ye to de ka di ne ye a man di olu si ye ni ne ko to de ka di ne ye sisan dɔrɔn ne ye dɔ de bɔ a la ayiwa i y'a ye donc du coup n tun tɛ fɛ ka o yɔrɔnin fɔ quoi parce que ne ka to diyaɲɛ ko a tɛ se ka fɔ da la yɛrɛ est ce que ni dumuni ni to tun tɛ diɲɛ kɔnɔ ne balo tun bɛ gɛlɛya dɛ o kumana kuma y'a sɔrɔ yen voilà Delphine musique domaine yɛrɛ kɔnɔ fɛn jumɛn de bɛ yen ko man di e hypocrisie ani ɲɔgɔn minimiser ka ɲɔgɔn minimiser ka jɔ ɲɔgɔn na voilà hypocrisie ni juguya voilà olu de man di ye i bɛ baara dɔ kɛ sisan mɔgɔninfin i mana kɛ cogo o cogo i kelen tɛ se k'a bɛɛ dɔn fɛn dɔ bɛ musique la sisan hali n'an taara ka na e de b'o dɔn ne tɛ se k'o dɔn ala y'o yɛrɛ de dɔn kalifa e ma mais ne fana bɛɛ n'i ta de don mais an tɛ sɔn ɲɔgɔn ye mun na an bɛ ɲɔgɔn minimiser ka ɲɔgɔn sous-estimer nafa t'a la i y'a ye donc musique baara gɛlɛyara dɔɔni et puis an tɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye quoi an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ɲɛna kuma dumani e t'a dɔn pour toi a ka ɲi mais ne min b'a dɔn ni n bɛ se k'e bilasira k'a fɔ karisa ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɛlɛ ye i m'a tigi vexé karisa i ka nin ɲana kojugu mais nin yɔrɔnin est ce que n'i tun y'a kɛ nin cogoya in na a tun tɛ ɲɛ o ka di baara in na o mais i b'o tigi bɔ yɔrɔ jumɛn et puis dɔw fana ni i ma fara k'u bɔ sira jugu kan musique kɔnɔ u b'a fɔ ko karisa yɛrɛ bolo ale bɛ se fɛn bɛɛ la musique kow ma nɔgɔn a ma nɔgɔn a kow ka ca ala k'a nɔgɔya amina yarabi surtout anw minnu tɛ fosi dɔn a la fɔlɔ anw kɔni bɛ mɔgɔw de kɔ halisa an b'u ɲininka ayiwa a kow filɛ dɛ o ka fisa ko la maa min bɛ ɲininkali kɛ a ka ca ala fɛ i tɛ fili kosɛbɛ Delphine n'an ye kunun dɔnkilida ta an ka maakɔrɔw ka taabolo ani bi musique taabolo i bɛ faamuya jumɛn sɔrɔ la bon komi ne yɛrɛ ye sisan mɔgɔ ye kana n bila kuma la bon différence min bɛ se ka k'a la ne ka faamuyali ni na
o ye laisser aller cayara musique la kosɛbɛ. laisser aller an tɛ kɔrɔlenw lamɛn ni min cira min kunkolo la dɔrɔn o b'o kɛ an tɛ mɔgɔkɔrɔbaw lamɛn kosɛbɛ. bon sinon an bɛɛ bɛ si t'a la mais n'an ye kɔrɔlen ninnu lamɛn ka mɔgɔkɔrɔbaw lamɛn ka gɛrɛ a dɔnbagaw la je pense que o bɛ caman de fara a kan. donc fitinin min b'anw bolo ni kɔrɔbalenw ni a dɔnbagaw y'u ta fara o kan a b'a ɲɛ de a t'a tiɲɛ. donc ne ka faamuyali ni y'o de dɛ. mais Delphine kunkolodimi dɔ fɛnɛ bɛ yen nɔ denmisɛnninw ko n'u gɛrɛla mɔgɔkɔrɔbaw la u t'u kɔnɔjɛyaw ye kelen a filanan ko n'i taara n'i yɛrɛ ka création ye se tɛ e e taara n'a ye don k'i dɛmɛ k'a dilan i bɛ sin k'a ye ten yanni i bɛ sɔmi ko la dɔrɔn k'u b'o dilan ko k'o bɔ. ayiwa fana e mun faamuya o ko la. nba bon ne kɔni ma mɔgɔ wɛrɛ fɔ o ma kɛ ne la dɛ. o ma kɛ la fɔlɔ. o ma kɛ ne la fɔlɔ n tɛ ala deli o ka kɛ na. ayiwa awɔ au contraire ne yɛrɛ de bɛ mɔgɔkɔrɔbaw ta la donc voilà o yɔrɔnin ma o susinin tɛ ne la fɔlɔ. d'accord a bɛ minnu fana na an bɛ ala deli ala ka hakili ɲuman d'an ma parce que kɔrɔ kun ye ɲɛmajɔ de ye. donc mɔgɔkɔrɔba n'an bɛɛ y'an jɔyɔrɔ fa dɔrɔn baara in bɛ diya ka taa fɛ de. mɔgɔkɔrɔba fana k'a dɔn ko ne ye mɔgɔkɔrɔba de ye kɔrɔ kun ye ɲɛmajɔ ye fana e de bɛ ka ne bila kuma la dɛ. ayiwa n m'a fɔ dɛ. Delphine i ka dɔnkili dɔ bɛ yen nɔ ko walenjam dɔnkili in diyara dɛ. o na diya kɛ Fanta. e k'a kɔrɔ f'an ɲɛ ta. dɔnkili bon a kun tigɛ fɔlɔ pour que an kanubaw hakili ka jigin. ko minnu ne wa ni boni lo ama mweta minyabune lo wa benana walenjam a walenjam farazo lo mi mabara lo mi mabara watun simbera wa baba wena zoma zuere ale maunya lo dimia simbera taminyabune lo wa benana walenjam. sisan dɛ i b'a dɔn ne yɔrɔ dɔ faamuya dɔnkili na o yɔrɔ dɔ bɛ yen ko n sin bɔra yɔrɔ dɔ bɛ yen ko n tɔɲɔgɔn tama b'o dimi na o tɛ de o kɔrɔ ne ɲɛna k'i y'o de fɔ. Fanta ayi bɛ se ka mɔgɔ ka kuma yɛlɛma koyi. wa n bɔra la o tuma na a ɲɛfɔ n ye n k'a faamuya. ne m'o fɔ. e m'o fɔ. ne m'o fɔ ne ko n ko an ka jamana fɔlikɛlaw n ka an jija an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ne y'o de fɔ o de ye watun sin bɔra ye e ko sin bɔra n'o tɛ ne ye sin bɔra ye mɛ dɛ ne ko sin bɔra o ye fɔlikɛla de ye sinon ne tun bɛna fɔ parce que yɔrɔnin dɔ kɛra i bɛ dɔ tɔgɔ fɔ ko Joël n ko bɛna fɔ ko ala n ko Joël sin bɔra wa a ko maa ma k'o ye kaba a banna. n bɛ ka fɔlikɛlaw de tanu n ka fɔlikɛlaw n b'u présenter voilà n k'u ni baara fɔlikɛlaw fana bɛ baara la donc nin yɔrɔnin na n bɛ n ka fɔlikɛlaw fo u bɛɛ lajɛlen y'a lamɛn ani Mali fɔlikɛla bɛɛ sani i da sera yiri ma. Delphine n'an y'a jateminɛ Delphine donfini kɛrɛnkɛrɛnnen don mun na est-ce que i ka spectacle caman bɛ yen nɔ clipw la an b'a ye i ka donfini ninnu ani parce que an m'an ca ka bazin yi la quoi an m'an ca ka vax yi la e k'o sens fɔ ne ye tan parce que bi n b'i kɔ de quoi il faut que n k'i ladege quoi n fɛnɛ i y'a ye an bɛ fɛ ka kɛ e kɔni bɛ ne ɲɛ o ne de bɛ kɔ mɔgɔ n'i ye muso furu dɔrɔn i bɛ muso de bila ɲɛfɛ i yɛrɛ bɛ to kɔ sa ka sɔrɔ ka to ka n furulen tɛ dɛ a bɛ fɛ ka n garisɛgɛ tiɲɛ n furulen tɛ e de furulen don ni bɛɛ ye Fanta i ye ɲininka o la o diyara n ye kosɛbɛ ne bɛ bɔbɔfiniw de don ka caya bɔbɔfini kanu de nana ni dalifini sugu bɛɛ donni ye ne bɛ kadɔfini don dɔgɔnɔfini mais fɛn fɛn ye fini min ye min bɛ tisse an fɛ yan ne b'a don
bobo fini kanu de nana n'a ye parce que tellement que ye so donc est-ce que ni cadeau ta faraka atanye wa donc voilà o de do ne yɛrɛ de bobo fini abana nin bɛɛ lajɛlen ye yalasa an ka kɔrɔlenw bɛ se ka bila valeur la cogo min na kosɛbɛ an ka hakili to an ka danni finiw na a bɛɛ n'a nafa de don ok Delphine an ka baro b'a fɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la folikan laban jumɛn b'i bolo folikan n bɛ e fo fɔlɔ o diyara n ye n bɛ Mali kunnafoni TV point net voilà n bɛ a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo hali ni ma caméraman fo foyi t'a la na ne kulu fo ko pour que u bɛ se k'an bɔ wɔɔrɔ wɔɔrɔ duuru duuru sinon n b'a tigɛ camancɛ la donc na nkulu fo dɛ n bɛ caméramanw de fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'aw ka directeur fo sanfɛ duguma n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ayiwa n bɛ n furu yɔrɔ fo ayiwa a kɔni y'a ye ne ye question posé a kunna ko k'a tɛ n jaabi mais a ma ɲɛ o kɔ dɛ a t'olu ka fo est ce que n'ale tun ma sɔn ne bɛ na wa donc a to a ka fo voilà ka maliyɛn bɛɛ fo ka bɔbɔ bɛɛ lajɛlen fo ntiyaba bɔ a were na bɛɛ mi fɛ senare a tɛ taa o kɔ bɛɛ mi fɛ senare bɛɛ mi suramu ntɛro bɛ n'a ba bɔ a were na voilà ntiyari b'o tun were na ayiwa ne yɛrɛ balimakɛ bɛ so ko n b'a fo o b'a tiɲɛ wa i cɛ min y'i furu ala je ne suis pas mariée n ye nege tubabukan na wa ni n ka tubabukan fɔlɔ de fɔlen y'aw ye je ne suis pas mariée kabini ne taara école la ne sera min na o de ye ne je ne suis pas mariée o diyara kosɛbɛ i b'o ta a bɛ fɔ cogo di i nin kini gamatɛri ko mun de d'accord Delphine sisan yalasa an ka kɔ don ɲɔgɔn na an bɛ acapella duman dɔ kɛ sinon i ka dɔnkili dɔ bɛ yen nɔ i ye a clip kɛ dɔnkili in bɔra an kɔnɔ dɔnkili in a diyara kojugu walayi nga sisan Mali kunnafoni yɛrɛ de y'a fɔ micro de bɛ k'a fɔ tan ko olu bɛ fɛ yaya Delphine ka acapella duman ba dɔ kɛ fulaw la fulaw Ala o di fa o mo bon i jɔ n ka bɔbɔ dɔnkili da o de ye n ka dɔnkili dataw ye sinon fulakɛ in ma sira sɔrɔ dɛ a ye sira sɔrɔ dɛ i ma fulakɛ sigilen k'a tɛgɛ kɔrɔ dɔɔni Ala o di fa o mo amina alajabo ala ayiwa i jɔ n ka bɔbɔ dɔnkili da sisan awɔ bɔbɔ dɔnkili da fila dɔnkili dara fila dɔnkili filaw ni kɔni ni misi fila da ka d'aw la dɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka fila mawe wasiriba ni yɛrɛ de ko don ndesani n k'a bɛ n kɔnɔ ko dɔn de ye wero wasiriba awelo soro wasiriba eyo siriba hey mawero soro baba wena awa uraya biyo unyiza mahe baro me yima aridimia ay neta dimi wallahi wero wa baba loni tete beta heni tete beta nuwana abana a jɛra kojugu nka laban in dɛ e te ko mi kuma min b'a la nin ye ni tete beta heni tete beta nuwana k'a ka hakili to te ko in na ne m'o fɔ dɛ ma te fɔ dɛ ayiwa ko mɔgɔ sɛbɛden tɛ malo fɛ o t'o fɛ alala o t'o fɛ fiye dimini yɔrɔ do kɔrɔ ta ye ko ne kana dimi sa wa ayi n tɛ dimi ne tɛ dimi caméraman tɛ dimi Mali kunnafoni maa si tɛ dimi Delphine kɔrɔ minɛ nin y'o bannen ye pewu Delphine mi kɔrɔ i ka niyali diyara n ye an b'i fo i wale ɲuman don aw de ka fo
i micro c'est ne taara so kan bɛ so ko an b'u fo kosɛbɛ an filɛbagaw ni de tun ye aw garisɛgɛ ye bi dankɔrɔba kɛnɛ kɔnɔna na an y'a fɔ aw ɲɛna an ko maa min tun bɛ an bolo bi o de ye Delphine micro ye ayiwa an hakili la Delphine micro a bɔra k'a yɛrɛ fɔ baro kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen y'i ka tɔmɔta sɔrɔ o kumana aw b'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni point net TV la a ka ca Ala fɛ a bɛ bɔ dankɔrɔba ko dama de kalama aw k'an bɛn diɲɛ don dɔ la. Allez.